kunnafoni la a bɛ fɔ ma ko conseil des ministres olu baaraw timɛla mun bɛ tali kɛ arabadon n'o bɛnna octobre kalo tile 11 ma san 2023 Palais Kuloba la an ka jamana ɲɛmaa a ɲɛmaa tun b'ale bolo min bɛ tali kɛ colonel Assimi Goïta la ka jira k'a fɔ a bɛ fɔ ma ko chapitre des mesures législatives et réglementaires an ka ministre min ka baara ɲɛsinnen bɛ kiiri ko ma ani bunadamaden ko hakɛ a ye hakilina dɔw ta hakilina bɛ tali kɛ projet de loi la n'o fɔ ma ko projet de loi portant code pénal ale ni projet de loi portant code de procédure pénale hakilina tala ni fila la ka se ka yɛlɛmali dɔ don o baaraw la ka jira k'a fɔ Mali a ka yɛlɛma ordre tali fo ka se an bɛ don min na ko bi kɛrɛnkɛrɛnnenya n'i y'a ta k'a lajɛ a bɛ fɔ ma ko code fila o kɔni tala ni hakilina in kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la san 1962 ale ni san 2001 la code pénal k'i b'a ye k'a fɔ o ye sɛbɛn kɔni bɛ kuma sariya ko kɔni kan a y'a jira k'a fɔ fɛn fɛn bɛ tali kɛ wa ɲɛgili sira minnu fɛ maaw mana ko minnu kɛ n'u kan ka ɲɛgi o bɛ a kɔnɔna la o kɔfɛ tuguni a bɛ tila ka a da kan mun bɛ tali kɛ maa ni i minɛla ko la wa sariya sɔsɔ ko la ɲɛgili mun kan ka ta ka da e kan olu bɛɛ lajɛlen kɔni sɛbɛn bɛ a kɔnɔna la mun bɛ tali kɛ code de procédure pénale fana la ka jira k'a fɔ fɛn fɛn bɛ tali kɛ wa jamana kɔni ka sariya sen minnu kɔni bɛ n'olu kumalen bɛ a bɛ fɔ ma ko ka sɛgɛsɛgɛliw boloda ka se ka maa nɔra bɔ fo ka taa se boloda a kan ka kiiritigɛ bolo baaraw kɔni kɛ i bɛ ka fɔ a bɛ kuma o de kan mun bɛ tali kɛ wa jamana yɛrɛ la a bɛ san 20 a n'a kunkanfɛn bɔ bi an ka jamana i bɛ ka fɔ a bɛ ka baara kɛ nin code ninnu fila de la kabi lawale la ko an bɛ don min ko bi jamana yɛrɛ taabolo yɛlɛmalen don sɔrɔ bunakun ale ni diɲɛ yɛrɛ wa a bɔlɔlɔ ani a dɔnniya yakubaliw la o de hukumu kɔnɔna la an bɛ don min ko bi ko fɔ yɛlɛmaliw ka se ka don wa an ka jamana sariya taabolo la mun bɛ tali kɛ an ka ministre la a ka hakilinaw la k'i b'a ye k'a fɔ an bɛ don min ko bi yanni laɲini minnu kɛlen bɛ olu ka se ka sɔrɔ ministre de la justice et des droits de l'homme a kɔni a y'a sinsin a kan k'a fɔ mun bɛ tali kɛ an ka jamana baarakɛyɔrɔbaw k'i b'a ye k'a fɔ a ye sinsin a kan bɛɛ lajɛlen sen kan ka se ka don a la sariya bɛ se ka bila a minɛn kɔnɔ cogo min na ka yɛlɛmaliw boloda a kɔnɔna la o la an ka jamana ɲɛmaa i b'a ye k'a fɔ ale yɛrɛ ka hakilinaw fana la wa fɛn fɛn bɛ tali kɛ jamana ka se ka yɛlɛma ka bila sirama minɛn kɔnɔna la laɲini in bɛ o de nɔfɛ n'o bɛ tali kɛ colonel Assimi Goïta la maaw ka se ka o sen don sariya baarako la an mana kɛ an ka jamana fan o fan ye wulikajɔw kɔni boloda la ka se ka olu baara o timɛ hakilijigin la k'i b'a ye k'a fɔ mun bɛ tali kɛ wulikajɔw la olu kɔni kɛla wa anw ka jamana faaba kɔnɔna la n'i y'a ta k'a lajɛ Bamakɔ août kalo tile 15 ka taa bila tile 20 la san 2022 ka se ka baara dɔ o nun don ka se ka a bɛ fɔ ma ko validation a bɛ fɔ ma ko atelier national de validation ka se ka olu baara o timɛ o kɛla an ka jamana kɔnɔ ale ni jamana région dɔw fana la commission tilala ka se ka baara ninnu kɔni timɛ cogo min na u bɛ se ka hakilinaw cari a ka taa a fɛ yɛlɛmaliw bɛ se ka don cogo min na sariya yɛrɛ ka taabolo la mun bɛ tali kɛ ni code ko ninnu la laɲiniba mun kɔni kelen bɛ a ko kɔnɔna la mun bɛ tali kɛ code pénal la ale ni code de procédure pénale wa ka se ka kɛ bɛnkan sɛbɛn n'a fɔ ma ko consensuel la ka jira k'a fɔ ka a lakuraya k'a bila an ka taabolo minɛn kɔnɔna la mun ni jamanadenw bɛɛ lajɛlen bɛ se k'o yɛrɛ ye a kɔnɔna la ka bɔ yen nɔ k'a dɔn k'a fɔ mun bɛ tali kɛ wa nin sariya sen ninnu la fɔ ma ko projet de code pénal k'i b'a ye k'a fɔ wa mun bɛ tali kɛ article 772 k'i b'a ye k'a fɔ o de bɛ a kɔnɔ ka taa sɔrɔ la kɔrɔlen ta o bɛ tali kɛ article 328 de la wa k'i b'a ye k'a fɔ ko yɛlɛmaliw kɔni a bɛ tali kɛ fɛn damadɔ kan misaliya la mun bɛ tali kɛ ka se ka k'a bila minɛn kɔnɔ minɛn minnu la i b'a ye k'a fɔ a bɛ bila a lakurali minɛn kɔnɔ kɛrɛn la a fɔ ma ko wa disposition de la nouvelle constitution an ka sariya gafeba ka yɛlɛmali don o kɔnɔna la cogo min na wa o kundama bɛ se ka kɛɲɛ o kɔfɛ tuguni mun bɛ tali kɛ an ka textes la n'o fɔ ma ko texte pénaux ka se ka olu fana bila minɛn kɔnɔ minɛn minnu b'a ye k'a fɔ o bɛ se ka sabati an ka jamana kɔnɔna la ka kɛ tuguni o ka kɛ sɛbɛn kelen kɔnɔna la n'o bɛ tali kɛ gafe la mun bɛ tali kɛ tuguni an ka jamana kɔnɔna la ka se ka hakilina dɔw ta cogo min na yuruguyurugu bɛ se ka kɛlɛ cogo min na an ka jamana kɔnɔ ka taa se walijugu kɛlɛliw fana ma fo ka taa se a fɔ ma ko terrorisme a n'a ɲɔgɔnna wɛrɛ fɛn fɛn bɛ tali kɛ wa baara ma kɛ sababu ka jamana segin a sen tanbara kɔnɔ kɛlɛ ka se ka wuli ka jɔ ka se ka olu boloda ka se k'a jira k'a fɔ fɛn fɛn bɛ tali kɛ an ka jamana fana la wa maajugu bɛ ka na hakilina jugu minnu ka don an ka jamana kɔnɔna la k'i b'a ye k'a fɔ ka se ka o kɛlɛ cogo minnu la mun bɛ tali kɛ fana wa a bɛ fɔ ma ko infraction wa n'i y'a ta k'a lajɛ sariya sɔsɔ ko minnu bɛ yen nɔ olu kɔni ko kuraw ye bi k'i b'a ye k'a fɔ misaliyala la wa jɔnya ka taa se wa maa yɛrɛ ka se ka bila wa lawula minɛn kɔnɔ minɛn mun bɛ kɛ sababu ka dankari kɛ a ka bunadamadenya la a fɔ ma ko trafic illicite des migrants bɛɛ ka fɔ k'olu bɛɛ lajɛlen kɔni kɛlɛ cogo min na hakili carila ka taa tuguni mun bɛ tali kɛ yɛlɛmali kɔrɔ la ko ka se k'o boloda ka bila an ka droit pénal général hukumu kɔnɔna la n'i y'a ta k'a lajɛ o bɛna kɛ sababu ye ka se ka o caman bɛ yen nɔ n'o ye majɛ minnu bɛ an ka sariya hukumu kɔnɔna la ka se ka olu datugu cogo min na
o kɔfɛ tuguni i b'a ye k'a fɔ a bɛ fɔ ma ko an ka loi fana loi dɔw bɛ yen nɔ k'i b'a ye k'a fɔ ko olu fana kan ka lajɛ ka yɛlɛmali fana don o la cogo min na wa a bɛ kɛ sababu ye ka se ka jamana bila minɛn kura kɔnɔna la minɛn minnu ni jamana yɛrɛ bɛ ka taa taabolo min na ko bi komi den selila ni bɛɛ lajɛlen bɛ ka taa taabolo min na ko bi Mali fana ka se ka yɛlɛmaliw kɛ ka bila o minɛn kɔnɔna la. Mais celle-là, il faut ma rétroactivité de la loi pénale, c'est application de la loi dans le temps et dans l'espace. On a yon mon betaleke wa felo woro fana ka se ka bila senga ma kɔni ni ya ta kala minnu bɛ kalon tigɛ ka wa akilina jugu ta bɛɛ ka fɔ olu fana bɛ se ka wa kunbɛcogo minnu la a fɔ ma ko mesure relative la protection a fɔ ma ko dénonciateurs des experts et des témoins wa maa minnu fana bɛ yen nɔ n'o bɛ kɔrɔfɔ fɔ i b'a ye ka fɔ tiɲɛ don ka se ka maaw kunnafoni dɔw la o kɔfɛ tuguni ka se ka sɛgɛsɛgɛliw boloda fo ka taa se seerew ma ka tila ka olu bila minɛn kɔnɔ bɛ se ka lakana cogo minnu la mun bɛ tali kɛ anw ka jamana kɔnɔna la fɔ ma ko principe de la responsabilité pénale des personnes morales k'i b'a ye k'a fɔ o fana ka se ka a lajɛ k'o don an ka sariya taabolo minɛnw fana kɔnɔna la projet mun bɛ tali kɛ code procédure pénale fana la k'i b'a ye k'a fɔ o kɔni o kura in o bɛ tali kɛ article 1371 article 1371 ka taa sɔrɔ kɔrɔlen tun bɛ tali kɛ article 634 de la mun bɛ tali kɛ wa code kura in na ko a bɛna kɛ sababu ye ka se ka a sinsin fɛn dɔ kan misaliyala ka se ka bɛrɛ kɛɲɛ an ka jamana gafe baw n'o bɛ constitution na wa sariyasen minnu bɛ a kɔnɔ maaw bɛ se ka ɲɛge cogo min na ka tila k'o bila sariya ka minɛn kɔnɔna la ka sinsin o bɛɛ lajɛlen fana kan a bɛ fɔ ma ko l'imprescriptibilité des infractions i b'a ye k'a fɔ wa maa i kan ka ɲɛge fɛn dɔ la ni i ye san hakɛ dɔ kɔni sela o ko bɛ bila ka bin ka se ka yɛlɛmali fana don o ko baaraw la misaliyala a bɛ fɔ ma ko pôle spécial autonome en matière de lutte contre la délinquance ka tila ka olu fana o créer n'o bɛ tali kɛ a pôle 3 la mun bɛ tali kɛ halisa cour d'assises ka a bɛ fɔ ma ko suppression des cours d'assises kiiritigɛ mun bɛ tali kɛ walijugu kiiriw la ka se ka olu sonsoro cogo minnu la sabula chambre criminelle fana ka se k'a bila o minɛn kɔnɔna la an ka jamana tribunaux kɔnɔna la a bɛ fɔ ma ko tribunaux de grande instance yɛlɛmaliw kɔni ka ca halisa hakilijigila mun bɛ tali kɛ projet de loi in kɔnɔna la ani i b'a ye k'a fɔ projet de texte in kɔnɔna la mun bɛ tali kɛ jamana a ministre a ka kɔrɔfɔw la juges fana k'i b'a ye k'a fɔ olu fana sen ka se ka don kosɛbɛ wa sariya wa kiiritigɛ bonyakun kan yɛlɛmali caman bɛ yen nɔ minnu kan ka se ka bila mun bɛ tali kɛ juges fana o bɛ maaw kɔni ɲagili minɛn minnu o bolo minnu fana ye ka se ka a bila minɛn kɔnɔ minɛn minnu fana ni sariyaw fana lakuraliw ko bɛ bɛn o kɔfɛ mun bɛ tali kɛ surveillance yɛrɛ la fo ma ko surveillance électronique musalala u bɛ bolola nɛgɛ don walima ka senna nɛgɛ don maaw la se ka se k'o kɔlɔsi cogo min na n'o fɔ ma ko surveillance électronique o kɔfɛ tuguni maa ka kɔlɔsi mansimafɛnw kɔnɔna la yɔrɔ jan ani yɔrɔ sugu fɛ ka o ka kibaruyaw dɔn cogo min na ka to kaso kɔnɔna la o n'a ɲɔgɔnna caman wɛrɛ i b'a ye k'a fɔ kɔrɔfɔ kɔni bolila olu de kan fo ka taa se i b'a ye k'a fɔ a fɔ ma ko procédure particulière kɛrɛnkɛrɛnnenya a bɛ fɔ ma ko technique spéciale d'enquête ka olu bila a sen kan wa jamana ministre a ye da tun bɛɛ lajɛlen na texte kura minnu kɔni filɛ a bɛna tali kɛ code pénal ale ni code de procédure pénale olu kɔrɔlen minnu bɛ yen ka se ka kuraw boloda yɛlɛmaliw bɛ se ka kɛ cogo min na an ka sariya bɛ se ka kun dama kɛɲɛ jamanadenw bɛɛ lajɛlen bolo Bamakɔ octobre kalo tile 11 san 2023 secrétaire général du gouvernement Mahamadou Daɲon ale bolonɔ bɛ sɛbɛnw la